Anyabala Sidiki Jabate photo be fambe. Sorasi munu jeragira. Kolu kun sembe kewale jugu mikera kati. Nanga General Sado Kamara Torala. Sidiki Jabate photo de be ka yala réseau kan. Asimi Goita kanubaga dɔw bulu. Ko Sidiki Jabate ko wagati mina ko kewale jugu mikera kati. Ko Sidiki Jabate kumbe concert la Guinée. Ko donc ko Sidiki Jabate ko kakan ko ka nyininga. Malion nama kolosabe Mali toni mbambulu aba bebo isisa. Asimi kanubaga de be kana ni confusion ide. Ube kata Sidiki Jabate de photo taki yala noyi. A photo fleni. C'est-à-dire que ne a domina parce que ne be Sidiki Jabate ka page suit quoi. Ne Sidiki Jabate ka communiquer dodi. Anga artiste Sidiki Jabate ne o ka communiquer dodi. Quelle est sur la photo mire no fait photo in fleni. Voilà, a fleni a orla. Ouye sorasi munu jalagi ko le kawale jugu nke ani Sidiki Jabate photo fleni a orla. Ou fla jolé photo fleni. Ni photo ni be ka yala réseau fambe. Ko parce que ani Sidiki Jabate photo ira dro. Mena fo malien ngena naman kolosi jugu muni me kankele abada ko ni ne kadi jugu ye quoi munu me ka mbali kante do kidali munu me kanga yoro minana de mena exemple dawma uye jatike wale nyamogo mi faga tenza waten na to ko Fahad Ak marfatigi munu flanu be ka marfati kidali u kumbe na kuluba u kun lojele be bamako kono ni malien kundo na yokona doni mogo mi kungolo mandawi abetolu photo ni majugu photo bo ou be ni mami frako mai noni mogo mi photo ira abetolu photo ta ko bla ka confusion créer asimi gota kanu ba kele ngunu ne be kataka ali flado be ne avocali be ne bulu ali chino matigi mene nya to ko foka jamu fo mata mine photo fe be ka circuler et réseaux sociaux ka bilanyen kale alala Mali service de renseignement ni be kata photo nta ka duga video manu ayala je video manu be ka publication presque a be eklingi ne bo u barake to don quoi. Service de renseignement ka décès ka kojugu na to jamana la ko o kofo ka taga biya yere ka jamana kono denwere kan parce que olu na le mandi c'est-à-dire nga jamana be ka klana ou be fanga ko kelela awni ala na karache ay Fahad aglaje uye farapu mi ke drone akisi la Sado Kamara na lin drone akisi anya essayement foro mi ke tazawanten anye jadisi mun faga na toko Fahad Ak ani ibeka photo fla rola ni Fahad Ak di ani ibeka photo de fla rola obse ka fogo ibeka e complicia muno beta Sidiki Jabate photo ta ko ira ni mu jamana jomurali awe bek jalaki awe bek ke jadisi ay bek toko tia bela kuji ni mogo ne Asimi Goita ka tabulo maindro abe toko ni majugu do mana yi abe to imagine ni awna nyogona ci do kun keleme ni ne mu flega ndawo ga tanto naga soro ni photo do kumbe ni mo gondo la kere samba soro ne photo bla ko ne mo gondo ni bo hake de be ga jamana yi halaki quoi billahi be ga tien de fana hake mayinde ni fanga sigira hake kan o fanga ala te barga do la ne la ma barga do fanga la ali innocent be munu ma mi o ma bon o buta soro la bon ne ba fo nyana bi a ben ala na krache nunu de saradi sari kata bi ire ka jamana kono donka kewale jugo min kera make bamako doron na kera kidala kera fambe o beta baga Sidiki Jabate mamulila Sidiki Jabate a démenti Sidiki Jabate communiqué que Sidiki Jabate ka communiqué fla ko je tiens à informer l'opinion publique que les photos qui circulent actuellement me montrant aux côtés de l'argent de l'adjudant Mamadou Keita, notamment celles dessus, sont sorties de leur contexte et ne reflètent rien ma personne. Cette photo a été prise dans le cadre d'une simple rencontre entre un fan et un artiste. Artiste bébé fait ka kere artiste la bébé fait ka photo tani artiste bébé fait ka photo tani président ni mogo min ka klanta ni président tate kelenye aw be taga o tigi photo noni mogo do no mogo jugu do mogo do jugu ya ke jamana kono o photo o kuya damne neo mutara ne ni ibeka photo ani fenga Karim Keita photo bo wakati mina ne M5 kele kumba tan fila watina ne kumbe ka a fongo imam dugo te ekle ngu ya kenela malen do baraba di do amadam ne biu mene ba mu fo Asimi Goita kanu baka chama nyana ube fe ka bon ni lebe na guerre civile quoi ne muye ay wula kata Sidiki kaba ay ta wuli akata Sidiki Jabate somoko kama ni ko di plan de l'antolayi nya fa yana fomba be plan na
sari mogo ni Assimi ka klanta te kelenye u te ka nyini ble ko ka ta Kidal libéré de oboru ka contexte kono u be fanga ko kala de la mogo munu be bo ka Assimi nunu nga ngalon ta ko yira malion na u be kolu de menacer kolu intimider kolu somogo intimider ay tu faw kama ay tu baw kama u ka so yoro dolendu o plan mun be de ani photo fɛn be ka bɔ a bɛɛ ni ka diɲɛnatigɛ cɛ ni kuranɛ cɛ Mali sɛrɛ de renseignement de b'a kɔfɛ ne b'u baara kɛ cogo dɔn ni ne ye vidéoman ye ka bɔ ni Cissé a b'a ye u bɛɛ bɔ bali ka bɔ ni Cissé kelen ye a bɛɛ ni Ala cɛ renseignement mɔgɔ min fana bɛ sɛbɛnni kɛ Mali sɛrɛ de renseignement ka d'u ma ne b'a tɔgɔ dɔn n'u ye n sɔsɔ n b'a tigi tɔgɔ fɔ n b'a tɔgɔ fɔ n b'a photo bila parce que ne ni aw ye baara kɛ ka tɛmɛ n b'aw baara kɛ cogo dɔn a y'a tante ni ne ye ne ma sɔn u y'a sɛbɛnni kirikaraw sɛbɛn ka ci ne ma kuma caman ne ma sɔn u ye ne bila ko ne ka bɔ an karamɔgɔ Aïdara contre la ɲɛ kale kuranɛ la ma sɔn ne segu tugara min tɛgɛ kɔrɔta ɲɛ kale kuranɛ la u ye n wele ko n ka bɔ Aïdara contre la sɔrɔsi ninnu bilahi talahi k'an wele ko n ka bɔ n ma sɔn u ye mɔgɔ min bila ka bɔ fana n b'a mɔgɔ fila bɛɛ dɔn fana mɛ n tɛ tɔgɔ fɔli de kɛ mɛ n'Assimi gɛnna don min na ne taara Mali la ne ni an karamɔgɔ Aïdara ɲɔgɔn ye ne b'a fɔ bilahi talahi n b'a tigi tɔgɔ Ala kana ɲɛ haramu don ne na Aïdara cɛ ne taara n b'a fɔ ninnu baarada de ye nin ye quoi mɔgɔ b'a la gosi ka nkalon nɔrɔ mɔgɔw la ka bɛɛ la gosi ka nkalon nɔrɔ bɛɛ la ka bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ bon Mali bɛ ka tila la o ɲɛ t'o la aw bɛ ka nin kɛwale jugu min kɛ ni ne bɛ ka fanga di maa juguw ma ni ne bɛ ka to bi an ye Kidali perdu aw ye nin baara daminɛ dɔrɔn ne commencera ka décourager anw sɔmina yanni Kati ka attaquer ne segu tugara vidéo joli kɛ n ko maa jugu ninnu kɛlen bɛ ka Bamakɔ la kori service de renseignement ma baara ta ka kɛ n'o ye ne segu tungara ne y'a fɔ ni ne ye fasoden jugu de Ala ka ne libu réseau in kan yan n bɛ ka ni ne kɛlen bɛ ka koko dogo maliyɛnw na ko n bɛ ka Mali de janfa Ala ka n libu a la maa ma bɛ ka Mali janfa Ala ka bɛɛ ta tiɲɛ ni ne kɛlen bɛ ka n tɛgɛ di maa jugu de ma dugu la ko n bɛ n faso janfa Ala ka n libu aw bɛɛ ka ye aw bɛɛ ka daji tun ne kun cɛmancɛ la ne kolen ka ne jɛ pas a ne hɔrɔnden i ma ne bɛ nin kuma min fɔ o t'a fɔ a vidéoman minnu bɛ transition kɔnɔ u ka bɔ k'a segin ne ka kuma kelen kan u tɛ se parce qu'ils sont faux ils sont payés pour ça photo kirikara fɛn i m'a ye u b'a bɔ dɔrɔn u b'a balancer ni Mali vidéoman bɔra ka bɔ dɔrɔn u b'a fili Burkinataw ma Burkinataw b'a fili u bɛ panafricain minnu saralen b'u bolo u b'olu labɔ ka réseau bɛɛ ɲagami sisan mais ko bɛ laban tiɲɛ di ma plus pressé que la musique on danse Sidiki Diabaté tu n'as rien fait de mal Sidiki Diabaté fɛngɛ fasa dali mun kɛ Alassane Ouattara fasa dali mun kɛ dɛ o gɛrɛgɛrɛ de wulilen bɛ Sidiki fɔ kɔfɛ bi a dɔw yɛrɛ taara mun sɛbɛn a b'o dɔn a dɔw taara sɛbɛn ko Sidiki Diabaté attendez là ko Sidiki Diabaté doit être interrogé que le jour de l'attaque que c'était son concert qu'il n'a pas annulé son concert cela veut dire qu'il est complice ou bɛ k'o de sɛbɛn quoi ka taa cɛ tɔgɔ tiɲɛ quoi ali Assimi Goïta kanubaga dɔw bɔra ko ka taa filaw kama fila caman ye Mali bila Tamasheku mɔgɔ bɛ ka bɔ k'u yɛrɛ sisan a fɛn bilahi ne ta tɛ nkalon dɛ ne bɛna kala yɛrɛ a fɛn bɛ n bolo parce que n y'a vidéo spéciale kala quoi mais il faut que je répète encore pour que les gens sachent que ce que je dis c'est la vérité u bɔra ko ka taa filaw kama a tigi tɔgɔ Seydou Jara a bɛ ɲoro de Assimi kanubagaba de don u m'a minɛ fo bi u m'a minɛ fo bi a bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ cɛ walahi bilahi an ka lamɛn wallahi bilahi c'est tout ça fila fa mo fa mbere n'u sɔrɔla bɛɛ ka fa o de bɛ ko in nɔgɔya je ni cɛ ni sera ni de dɔn kati population kelen jigila mɛ na vidéo bila ka taa siti fila bɛɛ kan commission ne denw depuis dugu ci kuma bɛɛ filɛ ko ne ye fila ye fan fa k'u ka faga mais n bɛ ka bɔ politique fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ bi a bɛɛ ye Assimi kanubaga ninnu de ye an tun bɛ émission kɛla wagati min na mɔgɔ dɔw nana ko a ye taa Côte d'Ivoire ambassade kama an bɔra ni bɛɛ kun bɛ bi k'a sɔrɔ problème kelen bɛ Mali kɔnɔ bi Mali a tɛna n ka f'i ɲɛna han problème aw b'a dɔn mun bɛ ka to attaque bɛ ka kɛ yan problème fila renseignement ɲɛnama tɛ Mali bolo kelen ye Mali sɔrɔ Modibo Kone ka renseignement mɔgɔw tɛ dɔwɛrɛ la WhatsApp groupe kɔnɔ kumaw ni fɛnw kɔ ka mɔgɔ c'est à dire u ɲinɛna djihadistes kɔ mɔgɔ minnu b'u critiquer u ka concentration b'olu de kan quoi jamana yɛrɛ c'est à dire ils n'ont pas kunkolo t'u la quoi u bɛ se ka Mali jɔli kunkolo tɛ ninnu u tɛ se u ka concentration vidéomaniw politiciens mɔgɔ buruja mɔgɔ lagosi u bolo ko jamana jɔ ye science fiction de an bɛ ka nord bɛɛ perdu bi
Bamako encerclé do ne aw bi se ka fo cogo jume ko Bamako attaquer ko balla awla ne se ko ra vidéo joli ke ka fo ka prévu beira na ya aw sigi ko tout va bien os ni surasi kelo do ka vidéo mani kele nunu de sara ko tout va bien à Bamako quand on si do la dranga du attaquer ne bela somi ala nyabe benga ngela ne afo ko joli ke moko chama nya fo ne ya fo ibisi ka fo segu tungara ta simi fe mais segu tungara te mali fe oti tiende ni mo mi dale mala ko ne te mali fe boy ki kale corona la ne ben kale corona la ne be mali fe ne ben kale nga tunga la ne be mali fe ne kolir kane je pass ima ne be kare ka kuma ima ne be kare ka kuma kelem fo do kungolo budimi parce que do be mo ko de la ne be mo ko la to ne te be moi je suis comme ça ne ma campagne ke ibikai katara ngire so fo ibika ka palela ibika filla do na ne bora mon ta fe ne woron bledi ne te mo kanu ne be ala de kanu ne te ke mo fe ne be ke jamana di fe nteri tiye kuyi ni ya ke do na ka imba fo na ma ndum na i tanono ne tambashi ne be te ne ka ramade ya be te debi ne fitini fobi ay ta recherche ke se ku tongra join ay ta debi se ku tongra fitini fo ka bonya ay ta enquête ke je donne ne kitakani ne mona kita maka jambudi tongra la ka fi ala ma tongra fi ay enquête sugo ja be ke ne ka aba donner mo mi ne ku professeur d'anglais de ne Thierno Ndiaye kala ne iba wan nga manager kala la dialou ne olu be kala gaspi ni feru be olu génération be ne ka ko din korobi ay ne dote mo ne te mo do woli ngui be ba do ma suis très intransigeant ne de kumbe kurdi ne be kurdi ali ne ka munu ye ne ka nyamo ko kumbe sarane nya parce que je suis très strict mana ko ta me ko to ila mana ko la moi j'ai servi mon pays avant de venir aux États-Unis avec dignité et honneur aka denangolo deun se ka ko be ne ka imagine no ne be de fleta ne be fe fana fo men kala khani ni ne de la ni ne faso janfa ko be ne ko ala khani de bowi ne be ka tiɲɛ de fɔ ngena nunu tesi a ben korana tiɲɛ nunu tesi u ka jamana jɔ cogo bɛ filɛ u filɛ ka taga Sidiki Jabate sen do bɔ cɛ cilen na mana kan fɔ ni fɛnw na ne jamana jɔ ya masa ka taa cɛ ni tɔgɔ cɛ attaque ma bali mɔgɔ si la Aïssatou Camara désarmé de dɔrɔn k'a di mɔgɔ ma banna c'est tout ay tora ɲɔgɔn 2012 an kun bɛ place ko kɛlɛ la an y'an to la an ye Kidali perdi ka Tombouctou perdi ka Gao perdi 2012 scénario kelen de bɛ ka na ibe yɛrɛ ɲininka est ce que Mali renseignement tɛ ka baara kɛ Faransi bi parce que mɔgɔ bɛ jamana kɔnɔdenw kɔ don ɲɔgɔn na en pleine crise de o tigi kan ka jɔ suguba la Bamakɔ suguba la de k'a bandi mɔgɔ bɛ futinɛ don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ en pleine crise ka confusion créer billahi ta'ala o tigi ye kafiri den fila tɛ tɛmɛ o kan wa Mali renseignement b'o baara de la voilà la vérité que je vous dis c'est la pire vérité et puis ce n'est pas fini moi je vais vous montrer une chose là attendez là Sékou Touré ko l'ennemi de la révolution c'est la confusion. Ahmed Sékou Touré a fait en Adjango la. Je vous demande vraiment de voir l'avenir et de revenir à la vérité. On ne peut pas construire l'avenir en s'enfermant dans la confusion. Et nous qui parlons de révolution et de progrès, disons, le premier ennemi d'une révolution, c'est la confusion. Abefle. Donc, un militaire sans formation politique, idéologique, est un criminel en puissance. C'est des incompétents. Te fouille donc. Mali faut embêter qu'à attaquer. On n'aurait pas Babakola. Mais c'est qui Jabati et puis a été ministre ou bien quand galon noro yen galon noro almamouna quand galon noro français la quand c'est français main en sona. Mais al mi fait fite augmente en 80 milliards mouchou na France do chouin. France yan janfa quand do kidala ngé France gen France té am munu république muna érete se kana woro ke muna obe ka télé créer mo ngon ché ben les cerveaux ni fo mali wara problème kele me malabi men au secret fa na bi na kuma conclusion mi abo do ne se ko to ngara ben a secret do fo mali ngena problème bele bambe asimi bolobi Mali sera sous effectif ou mancha jadi su yori don ku ka mo chaya ka di shuran ka nye kidali perdo de la a ben kurana che Mali sera si effectif de mancha ne te feka secret militaire do be ne tenda do la ne be ne obo woro don billahi tallahi en somina ne ni ben les cerveaux en somina ne ta fo Mali sera si akay miede ça c'est des secrets de défense a ben alache sera si ko mangi be malla ni kurana che odi bi
kuma bamananga ni fɔlen fila ɲɛna u y'u ban recrutement ma ka taga Mali wari ta ka di sungurubaw ma ka taa avion sa k'o di batulu ma k'i ta kɛ bɛnjɛ k'i ta kɛ mɔgɔ bila ɲɔgɔn na k'i sigi Bamakɔ kɔnɔ ka wariw kɛ marasiw ye ka manamana kow fɛgɛ anw sɔmina anw ko a ye recrutement kɛ a ye donsow labɛn bɛɛ dɛsɛra mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka Mali sauver u y'u ban ka bɛɛ dɛmɛ u ye bɛɛ kɔ don ɲɔgɔn na au lieu k'a ka wuli ka taa jamana sauver aw bɛ ka ko yɛrɛ tɔ ɲagami ko fo aw k'aw yɛrɛ ko k'aw jɛ nin ko la aw nɔgɔlen don nin ko la fo k'aw kasa bɔ aw tɛ se ka jɛ chaque fois n'a ko k'aw b'aw yɛrɛ jɛ aw b'aw yɛrɛ tɔ nɔgɔ de ka taa fɛ tuguni parce que aw bɛ yɛrɛ lajɛya de la yɛrɛ expliquer de la a ye mun kɛ maliyɛn bɛɛ y'a dɔn maliyɛn bɛɛ tigɛra aw la bɛɛ b'a dɔn aw cɛma sanu faga muso ma faga aw de y'a kɛ donc aw bɛ bouc émissaire ɲini de la karisa de don politiciens don ta i m'a ye n'o ye ni Mali taw y'a bila dɔrɔn Burkina taw fana b'a ta parce que c'est la manipulation c'est ne ma tigɛ mɔgɔ la non a ka ɲi sa an ka nin kuma ye ne ma tigɛ mɔgɔ la ka ni sɔrɔsi minnu filɛ fanga la Mali la ne ma tigɛ mɔgɔ la k'u bɔ n ka bonya bɛ Burkina kan nka n tɛna fɛn fɔ olu ma mais je suis très déçu u ye n déçoit wala bi la on dirait hadamaden tɛ se k'i kunkolo la baara ka tiɲɛ ye quoi c'est à dire i sagalama ka tugu fɛn mun mana sɛbɛn dɔrɔn e bɛ bɔ k'o défend fɛn mana sɛbɛn e b'o mais c'est des gens ils vont répondre devant l'histoire un jour u bɛɛ bɛ na ni kɛlɛ tiɲɛna don o don a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ an b'u bɛɛ lasigi an b'a f'u ɲɛna ayi u ye mun kɛ u ye fili mun kɛ k'an bila la aw bolo ko sɔrɔsiw ma jan mun de bɛna to an bɛna gagner kɛlɛ in na an bɛ tiɲɛ de fɔ an perdira an kan ka solution jumɛn de ɲini ne bolo an kan ka baara ko de kan an dɛsɛr'u ma k'u ka recrutement kɛ bɛɛ le cerveau ye kuma fɔ an ka lamɛn. Burkina Faso les volontaires pour la défense de la patrie. Au début de la Senga et en lieu de pour boulevard que nous sommes prêts à donner, nous, 50 000 jeunes de la prêt aujourd'hui. Moi, Adama Benjara en tête. 6 mois, au bout d'un mois, 200 grammes, c'est une ganabe. Ma femme m'a donné médaille là-dedans. Burkina, au bout de ça, on va bisabani dourli. On va primer bella de l'aimer, on va t'en flaver dima. Primo wɛrɛ bɛ d'i ma i ka dumuni sɔngɔ ye o bɛ bɛn 9,000 ma primo wɛrɛ bɛ d'i ma o bɛ bɛn 20,000 ma 15,000 ma donc a bɛ n'i sara 1,000,000 bɛ d'i ka famille ma n'i banana 6,000 bɛ d'i ma pour que i ka sacrifice de l'ultime sacrifice i tɛ ka fɛn ɲini la quoi i bɛ taa faso kumabɔ de la anw ko k'u k'o de kɛ wa anw ta bɛ kɛ bénévolat ye anw mago t'a dɔrɔmɛ 1 na u k'an wele k'an organiser marifa bɛ monter cogo di a bɛ démonter cogo di k'an fara ɲɔgɔn kan ka recrutement kɛ dugu ninnu bɛɛ kelen kɔrɔ an ka ɲɔgɔn minɛ minnu bɛ dugu minnu dɔn an n'olu ka bila ɲɔgɔn ɲɛma sɔrɔsiw professionnels ka bila an ɲɛ an ka taa kɛlɛ in kɛ quoi masse o de bɛ kɛ ka irisiw ka base sigi Gawo ka MINUSMA gɛn mois de juin ka tila tugun ka anw yɛrɛ bila anw ka dugu minɛ Mali jeune den sɛbɛw an ka taa nin baara ban kuma cayara dɛ wa n'an ma taa nin baara ban ni kɔlɔlɔ bɛ se ka bonya ka na an bɛɛ sɔrɔ yan an bɛ ka ban ka taa guerre min kɛ i ka taa sa i bɛ ka jugu gɛn o ka fisa jugu ka kisɛ k'i kɔ la i boli dɔ dɛ bɔn fila dɔ la kelen de don soit ni guerre sugu mana bin i ka jamana kan n'i ma jugu faga jugu t'i jɛ dɛ. kuma tɛ nin ya an ka kuma fɔlɔ mɛn. tiɲɛ wa plus a bɛ mɛn plus jamanadenw bɛ saliya o de y'u ka force yɛrɛ ye. an b'a mɛn sisan bɛɛ ni y'a bɛɛ fɔ ka ban an ye Asimila sigi k'u ka donsow labɛn u ka VDPw créer Mali sɔrɔsiw ka caya u y'u ban u ye mun de kɛ u m'a sɔn recrutement ma c'est-à-dire u y'a k'i n'a fɔ u nana tulonkɛ de la quoi manamana ko quoi ka miliyariw tiɲɛ ko assise an ye assise kɛ o banna u bɛ miliyariw tiɲɛ dialogue dɛ mɔgɔ dɔ bɛ lasigi dɛ 5 ans bɛ di Assimi mun manamana ko ninnu nan'o de k'an senkɔrɔ quoi maliyɛnw réalité filɛ an y'u la sɔmi u tɛ se ka fɔ ko problème kelen bɛ Mali kɔnɔ effectif de t'an bolo dɛ n bɛ ka tiɲɛ bamanankan de fɔ an na n'i y'a ye n ye Kidali perdu sɔrɔsi ɲɛnama t'an bolo matériel bɛ wo marifaw sanna fɛnw sanna mais o ma mɔgɔ recrutement de kɛ sɔrɔsi ɲɛnama fɛn fɛn fana bɛ Assimi y'a bɛɛ don kaso la mais n bɛna tila ka don fana sɛgɛrɛ la n'Assimi ma bɔ yen a bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ Mali tɛ ɲa walahi bilahi o tun bɛ waso ni Kidali de an bɛɛ tun b'an waso ni Kidali de an bɛɛ maloyara bi ne yɛrɛ tun bɛ politiciens dɔgɔya n ko alhamdulilayi n ko transition ye Kidali libéré ne bɛ se ka kuma bilen yan cɛ hɔrɔnya ye kelen de ye fo ni maa min kɛra ɲamaden ye bɛɛ b'a dɔn bi ko réalité filɛ nin ye il faut accepter la réalité o de tun don a kan bɛn donc Sidiki Jabate a ye fara ka bɔ a la quoi vraiment a ye fara ka bɔ tiɲɛ la.